go to New York tomorrow, President Trump? I'll tell you about that tomorrow. Today it's about the farms. We have Kirim bɛ daminɛ bi kiritigɛla Arthur Ngoron ye a jalatigɛ ko Donald Trump ni a den Eric ani Don Jr. ko u ye namara kɛ ka dɔ fara u ka dugukolo minɛnw an'u ka sɔrɔ nafolow kan u ka Trump Organization na san caman ka sɔrɔ a hakɛ tɛ mun bɔ. New York nominɛlikɛla Letitia James ko ka $250,000 koko ɲangili koko bin u kan ani ka tila ka Trump ani a denw k'u senbɔ u ka du ka kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ koɲaw la. Trump ye laseli kɛ karidon tile labantɔla la ko ale bɛ fɛ ka na tɛnɛndon ni kiritigɛyɔrɔ la ko a bɛna kubeda la sɔgɔmada fɛ yaasa ka se ka na a tɔgɔ ani ka a yɛrɛ danbe ko k'o makaran. A ye nin sɛbɛ ni san 77 don a ka bɔlɔlɔsira kan mun bɛ wele ko Truth Social ko nin ko in bɛɛ ye dibidibiko ye a ka kuma la. Ni kiri in kɔfɛ Donald Trump kan ka taga kojugu nominɛli kɛ kiri wɛrɛ la nin kalo nataw na. A kan ka taga u ka Washington foroba kiritigɛla dɔ ɲɛma Mars kalo tile 4 a kɛlen k'a ese k'a bɛ Ameriki jamana ka jamana ɲɛmɔgɔya kalafili jaabi san 2020 ni Joe Biden ye sebaya sɔrɔ la ko yɛlɛma don olu ko la. O kɔfɛ a kan ka taga New York kubeda dɔ la jalakiliw talen do ka ɲɛsin a ma ka a y'a lajɛ ko ka nafolo dɔw bɔ. O kɔfɛ a kan ka taa Floride olu ka foroba kiritigɛyɔrɔ dɔ la ni a jalakilen dɔ ye k'a fɔ ko gindo sɛbɛnfura dɔw bɛ ko a ma olu mara ka ɲɛ a kɛtɔla k'a ka jamana ɲɛmɔgɔya fanga bila.